Kori fa de t'a fɛ ka wuli la dɛ. Mun kɛra? I kelen pewu dɔ dukɛnɛba in cɛmancɛ la yan. An ka bi ka di ni kuni ye. An ka bi ka di ni kuni ye. A bi ka di ni kuni ye. An ka bi ka di ni kuni ye. A bi ka di ni kuni ye. Fɔ ni Ala hinɛna aw la dɛ bidenw. Aw hakilakaw de ka bi ka di. Ɲɛngo a ka di yɛrɛ ka k'anw ɲɔgɔnna ye bi o nka i t'o sɔrɔ de. Bidenw aw kɔni bolo a ka tile in de ka di. Nin tile gomanba in n'a y'a sidɔn wala a t'a waso n'a ye. An ka kɔdiw an ka butiki kan dɔgɔnba an fosi kɛra dɔgɔnba. À qui la faute? Les parents ou l'État? Moi, je pense que ce sont les enseignants. Et j'en suis convaincu. De la fenêtre, j'ai surpris quelques bribes. Je n'ai pas fait exprès. J'ai surpris quelques bribes de votre conversation. Vous nous accusez. Paul, de quoi sommes-nous fautifs? En fait, nous parlions de la situation catastrophique du pays. Des maux qui entravent gravement son avancement. La corruption, le clientélisme, la gabégie, j'en passe. Décidément, moi je tombe des nues. Est-ce que je me serais peut-être trompé de salle de classe ou d'emploi de temps? Je pense que je suis moi chargé de vous dispenser des cours de relations internationales et non de politique. C'est bien votre erreur, monsieur. Ça ne nous empêche pas de parler de mauvaises pratiques. Même les professeurs qui sont absents ou en retard dans la salle de classe, parce qu'ils dispensent des cours dans des établissements privés et ils font des consultations ailleurs. Et cela n'est pas très honnête vis-à-vis de l'employeur. Oui, ce n'est pas très honnête vis-à-vis de l'employeur. Est-ce que notre employeur aussi est honnête vis-à-vis de nous? Et nous ne sommes pas les seuls à connaître cette situation dans ce pays, vous le savez. Si nous prenons simplement l'exemple des agents de santé qui obligent les malades à aller dans leur clinique privée pendant les heures de service, les heures normales de service, et au détriment des structures de l'État. Et que diriez-vous de ces agents de l'administration publique qui vous obligent à mettre la main à la poche pour une attestation qui ne vaut pas d'être payée? La situation, elle est la même partout. Et moi, je crois que vous avez plutôt intérêt à vous consacrer à vos études. Ah, monsieur, l'école Malène est devenue une véritable foire aux enseignants. Pourquoi alors se casser la tête à étudier si les diplômes et les notes de passage aux examens s'achètent et se vendent? Et ce n'est pas pour rien que le cadre formel n'ait aucune conscience professionnelle. Oui, c'est bien que vous en parliez. C'est bien de dénoncer. Mais il ne faut pas que vous vous limitiez à la dénonciation. Il faudrait que vous agissiez. Il faudrait que vous fassiez en sorte que vous travailliez honnêtement pour ce pays, pour le servir loyalement. Certes, vous avez raison, monsieur le professeur. Mais nous allons combattre tout cela. Vous pensez pouvoir mettre fin à cette situation qui dure déjà depuis plusieurs décennies? Il faut au moins commencer. Si on n'y arrive pas, quelqu'un d'autre le terminera. Décidément, moi je suis heureux et très gâté ce matin de rencontrer des étudiants comme vous. Et je suis fier d'entendre de votre bouche des propos de cette nature. Mais comment allez-vous vous y prendre? Est-ce que vous passeriez par la formation des mouvements politiques, par exemple? Jamais. Les politiques ont failli. Ouais. Allô? Comment? Ok. Oui. Ok, j'arrive.
Abi a kɛra cogo di ka na I bolominɛw ti bila foli t'a la ka bɔ nɔgɔ nin fɛ Hey papi, n pereselen don. Urgence bɛ n bolo. ne tun b'a dɔn k'i ye baara sɔrɔ koyi O baara in dɛ, o tɛ sɔrɔ jamana in kɔnɔ tuguni n'i ma surafɛn di. O de la n ko urgence bɛ yen. An ka jamana avenir bɛ dibi la. I kɛra politiki ɲɛmaa dɔ ye wa tiɲɛ don n'i b'a fɛ ka nafolo sɔrɔ jamana in kɔnɔ sira suru fɛ nɔgɔya la I bɛ don politiki la walima I bɛ politiki tɔ dɔ sigi sen kan jamana in kɔni n'i y'a di dɔrɔn tigɛrɛ la a tɛ tila ten n'i y'a wari bila a kana di dɛ wari in bila a tɛ se ka kɛ ten tɔ n'i sɔnna an b'a tila ten a tɛ tila ten bon a tɛ a tɛ tila ten bon bila n y'a fɔ cogo min na n'i y'a di dɔrɔn terikɛ n tigɛrɛ la an b'a tila o cogo de bila la an b'a tila o cogo de la dɛ n'a tilala ten n ka kɛ sɛ a bɛ tila ten Sɔgɔma. Aw bi la. la patronne ka ɲuman bɛ ça va Fimani Ça kɛlɛ va. kɛlɛ Tio, ça va a bɛ di? ko ka ɲi Denmisɛnninw, jɔn anniversaire bɛ yen bi? e m'o fɔ mun fɛ Sukaro sɔngɔ tɛ sɔrɔ la aw mɔgɔ min kun kuma bɛ k'a kɛ te la o ni ne ɲɛ bɛ aw ni te gɔrɔsiw ni sukorow ni 2000 billet la aw tɛgɛ kɔnɔ o tɛ ɲininkali kun bɔ. premier minɛ k'o da I ka sɛ kan O diyara n ye. dugubasigi ja ye nin de ye koyi I bɛ hami ko waritigi kun tuma min na miniti damadama o y'a sɔrɔ I kɛra waritigi ye kan'o ko bɛɛ ɲɛɲini koyi T'i ta ka bɔ ne da la ne ka dɔ mɛn aw mɔgɔ minnu tɛ bourse sɔrɔ la kuma bɛɛ o tilenni min y'aw jigi o tɛ jigin tugun yɛrɛ su ko ni dugusajɛ cɛ aw ka fantanya bɛ se ka changer. Ouais. Le grand fausse. Avec ce côté. Toujours bien habillé. Ouais, croissant ni boisson bon. Ok, ok. Tiens les retours. Voilà. D'accord, d'accord. Bismillah. Ouais. Abi, ça va? Ah, maman, quoi, ce côté? Ça va. Tout va bien? Ça va. Tiens, croissant, era. Voilà. Ah, merci, Fous. On est ensemble. Inch'Allah. On est ensemble, ouais. Oh là là. Voilà. Merci beaucoup. Bien. Ah, j'ai essayé de là. Voilà, Abi. Excuse-moi de te faire venir précipitamment. Il fallait que tu m'en pour qu'on ait un don, quoi. Ni hakili t'e la dɛ an bɛ ɲɔgɔn dɔn Qui tenait là? Pourtant, il cousine Sali dunga mariage la don. Ne ay masala caman kɛ o don dɛ. Comme Sali ka mariage kɛyɔrɔ la mɔgɔ caman kun bɛ yen tiɲɛ na ne hakili t'i la. De toute façon, c'est pas un problème. Donc, je suis vraiment content le fait que Yen reçoit graine quoi. Franchement, il y a rien qu'on sauve. Donc, j'espère qu'à partir de cet instant, on va déjà te graine donc faire. O tɛ problème ye o gɛrɛn dayɛlɛnnen don bɛɛ ye. Ah, Dieu merci alors. D'accord. Donc, pardon, on a une s'il te plaît. Eh bien, toi aussi. Oui, j'arrive. Voilà. Voilà. Pardon, 2 minutes. Ne bɛ nin kɔnɔ. J'ai aussi. E bɛ nin di ne ma mun na ne y'a fɛ ɲɛna n ko a mago dɔ bɛ n yan. Non, Abi, et Fanassa, je dois partir pour une mission de 3 jours à Dakar. Ni seginna ka na ni Ala sɔnna ma i bɛna dɔn n ye mɔgɔ sugu min ye quoi. N'i bɔra Dakar n'i y'a dɔn i ye mɔgɔ sugu min ye wagati min na n b'a lajɛ ni n bɛ se k'i ka wari minɛ. Hɔn. D'accord. Je vois que tu n'es pas comme les autres filles du quartier. Mais à Blaye Kuna k'a fɔ ko ne bɛ sɔbɛ de la quoi. I y'a faamuya. Abi I nana I ka boisson n'i ka pâté filɛ Tiens, elle veut qu'il y ait un tour de temps. Hɔn. Nin ye e ta de ye o N'i minɛ ka bɔ n bolo ne tɛ nin an fɛ. y'an ta dun sa A minɛ. Tiens, ma fila b'a fɛn tɛ cɛ. Abi I tɛ sabali Fusu b'i fɛ de koyi Fa ye. I tɛ t'i tɔ la ayiwa Ne mago foyi tɛ nin cɛ in ka fɛnw na. ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna a ɲɛbɔlen b'i fɛ hali sisan n bɔra k'a ye a ye enveloppe d'i ma i y'i ban o la